binka ko ɲininkali a cayara kana ne yɛrɛ ma komi an tɛ ɲininkali jaabi piribe la bon ko dɔ de bɛ komi a bɛ mawulidi min kɛ ni mɔgɔw y'a yira a la ko mawulidi ye bidiya ye a tɛ diina kɔnɔ ko ale fana wulila sisan k'a fɔ ka wojo dila ko ni sunnamɔgɔw ko aw ma ko mawulidi ye bidiya ye a fana k'a f'u ma ko a b'u ka kitabu kɔnɔ fatul majid ko laaresi bɛ bakɔrɔniw de kan fo a bɛ bakɔrɔni kan in ladege a fana k'o f'u ye ko a b'u ka kitabu kɔnɔ fatul majid ko ala ka laaresi bɛ bakɔrɔni de kan fo a bɛ bakɔrɔni kan ladege ne t'o kɛ parce que min b'o la n b'o dɔn ko an b'o jaabi mun na bon nin jaabu fɔlɔ ye min ye ni hadamaden n'i bɛ bidiya de la e ko i bɛ bila sunna contrôle la k'a ko i yɛrɛ de bɛ hoja jɔ i yɛrɛ kan k'a sɔrɔ i t'a kalama n'a y'a sɔrɔ hakilimaw b'i kɛ k'i lamɛn kɔni e ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na i ko i ka mawulidi de ye bidiya ye an ɲa na i bɛ se ka taa fɔ an ye de ko ni sunnamɔgɔw ko mawulidi ye bidiya ye mawulidi fule fatul majid kɔnɔ o de kan ka fɔ n'a y'a sɔrɔ mawulidi ye tiɲɛ ye bidiya tɛ i bɛ taa mawulidi de fɔ ni sunnamɔgɔw ka kitabu min ye fatul majid mawulidi fule a kɔnɔ mais e m'o fɔ e ko n'u ko mawulidi ye bidiya ye a fana k'a fɔ bakɔrɔni b'u ka kitabu kɔnɔ o yɛrɛ sisan k'i ka mawulidi ye bidiya ye bɔda t'o la i yɛrɛ y'o sabati hakilima bɛɛ ye ko e ka mawulidi ye bidiya de ye bɔda si t'i bolo o la ni ne ma bɔda sɔrɔ n fana ka taa ewa ko dɔ ɲini dɔrɔn k'u dusu kasi nin ye fɔlɔ ye a filanan a ye bakɔrɔni ladegeli min kɛ dɔɔnikɛbagaw ko fattaqilidu aswatul hayawanati muharramu la yajuz a taara a yɛrɛ ye haramu kɔnɔ dɔɔnikɛbagaw ko min ye fɛn ɲɛnamaw bagaw ni fɛn ɲɛnamaw k'u ladege k'u ka ladege o ye haramu yɛrɛ ye fɔlɔ e ka to k'i ka jama ɲana k'o kɛ rejɔ sɔsɔ la bɛɛ tilo bi i ka na n'i bɛ bakɔrɔni ladege o ye haramu ye o delila ye mun ye sheikhul islam bun tɛmɛ o delila u bangan ye a ko n'i y'a lajɛ kuranna la yɛrɛ fɔlɔ ala ye hadamaden misaliya bagan na yɔrɔ yɔrɔ lagosili de don a ko ale ala y'a ka ayaw di mɔgɔ min ma n'a ma baara kɛ ayaw ka masalil kalbi a ko a bɛ komi wolo a ko ale ye tawreta di tawreta tigiw ma u ma jɔ ni tawreta ka baara kɛ n'a ka masalil himar a ko bɛ komi faliw a ko kafiru ma ulaika kal an'am a ko kafiru bɛ komi baga ala yɛrɛ ye kuranna kɔnɔ a ye hadamaden misaliya baga ma yɔrɔ yɔrɔ a ye lagosili yɔrɔ de don ciden fana harisa caman nana la an tɛ se ka bɛɛ n'a delila fɔ an bɛ kɔriya ko katuma ciden ko wala yaftaris ahadukum jara'aihi kaftirasil kalbi a ko n'a dɔw la kelen bɛ sujudi kɛ ka ni bolo kalanw u da dugu kan komi olu b'a kɛ cogo min olu b'a senw kɛ cogo min ciden ko a dɔw la kelen kana biri komi ɲaamɛ bɛ biri cogo min ciden ko a dɔw la kelen kana salli soge komi ganga bɛ ɲɔ kisɛ soge cogo min ciden ko a dɔw la kelen kana a ko lajɛ salli la kayiliti fati sha'alabi komi kungo kɔnɔ wulu bolotɔ a b'a a kɛrɛw lajɛ cogo min ciden ko ni a bɛ tahiya kɛ n'a bɛ salamu bila dɔw tun b'u bolo fili ni ewa salamu bilalen a ko mun na ɲa b'aw la a b'a bolo fili ka ajina bɛ kayili sumus lagosili yɔrɔ ciden ko laysa lana masalu saw a ko misaliya jugu t'an ta ye alladhi ya'udu fi hibbatihi kal kalbi ya'udu la qayyihi a ko mɔgɔ min ni e yɛrɛ bɛ sɔnni kɛ mɔgɔ sɔn o kɔfɛ i bɛ sagi ka i ka sɔnni fɛn min na a ko a bɛ komi wulu n'a fɔnɔna a sagira ka taa ka fɔnɔ dun nin bɛɛ lagosili yɔrɔ de donc o la fule ka ba yi ladegeli min kɛ ba in kan na yɛrɛ o yɛrɛ ye haramu y'a bolo yɛrɛ fɔlɔ
فلان نامبي مين فو أيتشيدين كحديثة فنالله قوشي تانو في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ويكو جوكو بادي مغو بتشيدين كحديثة دي تاكالله قوشي ko bakurni be ciden ka hadisa la ko fo o bakurni kala dege ko ibe hadisa la gosino e silama nyuma ben ninke ka ciden ka kuma la gosi maliki mununu ba fo ku maliku luba kama jahabila imamu na maliki ni na na nyinin ka ciden ka hadisa la abe salliji de tafolo abe ko ka jede ka salliji ta ka kasa jalan ka yirla ka kajjala mugu meleke ka ciden ka hadisa fo ni maliki bora ka sokono bolon kono na ni ya nyinin ka ciden ka salati jabi ciden ka disa bonya koso abe tarugo la bunteni ciden maliki ye ciden ka hadisa foli damina bunteni donna ka doloki kono abake ka sogo maliki be hadisa inakata baga wulila maliki no fe fo nyaw bilela nyaw yele mana ma hadisa injo hadisa imbane kala ndeun kama ko malika nya bila ifari kono yele mana nya yele mana hadisa foto mundo akonya hadisa indamina bunteni de donnan doloki kono bake kin sogo ukutumbe hadisa jo anka bo akoy ka ciden ka kuma jo masoma ka ciden ka kuma tige konne be bunteni bondoloki la maso de beta sigi ka ciden ka hadisa lo goshi ko ba ninye lebuye abolo ninye ko jugu bele bade ciden ka hadisa lo goshi de ninye nan sa antara hadisa nyere la folo ayem momin fo hadisa kono ni ciden ko ewa hadisa ko aba kono ko la resibe samaniyati aw ali ko la resibu odeka boy ibn azhir fi nihayati ajiju sabana ka kitabu do be nihayati fi qarib al hadith li ibn asir o kitabu jiju sabana keme sabani bi duru ni duru ibn asir ko aw ali ay malaikatu ala surati al awali wa hum tuyusul jabali wa wahiduha wailu bi kasr al ayn aw nyaaye doni ke baga do yen ni sabe ka jabi ko ale min fo ko bakoroni ko la harisan la nyini aw ali akambe malikawde ma ibn asri ale lugati gide ni lugha bamunum be hadisa wala abe ulu fasari ayo kitabu dila oka ayafu o kitabu yunkono ako aw ali ako akore mu ay malaikatu ko malikawde do ala suratul awali nube bakuruni saurala wa hum tuyusul jabali awali yemunye ko arabu bolo ko ewa kulu ewa femunu bakuruni mumbe nyanama ya kulula o wahidu wailu ko akele arabu kanu bafu wailu bi kasr al ayn mana malikaw de do men malikaw be bakuruni saura de la ate komi ko la resibe bakuruni kade aw ali yem malikaw de nube bakuruni saura la nyine yo ode tuma matigi en faye ko bakuruni ko min buka kitabu kono ko taro o yelema ko malikaw de do aw mo yelema de min yen fa fatura hijra sankeme woro ni woro fatura de ibn asri ani sisanje ale fatulu yere ni sisanje sankeme segi ani bisabani kononto nimben fi nihaya sankeme segi ani bisabani kononto sunna mo de o yerema katoke malikaya ebe maluga kala imata luga tuku ka kuma nyine kafo hari nube luga do bambancha bila imo nyine kofo iko ibeta yele malike donc Allah nyini ye malike wude la resibe malike segi de ka me ube bakurni saura de la mate komi la resibe bakurni uka nambora oyorola hadisa nyere fana sosoli nana hadisa tiku bolo parce que hadisa sosoli de bala mutaqaddimina do ya hadisa insa komi buntemi nonu nya hadisa insa mutaakhirina do ya hadisa indaifu الميزي بزاري نونو ابن أدي في الكامل أنك متقدمين ميزي البزاري ابن أدي في الكامل لي حديثين ديفو في المتأخرين
Sheikh Albani hadisa inde fu fi silsilati hadis da'ifa Sheikh Albani ko hadisa nyedde ifu de hadisul awali ko hadisi da'ifu do donc hadisa nyire sanadu ninde bala mogo doyal asaha mogo doyal lafu donc ninte katawuni de fo fatil majidi tigi bolo parce que hadisa min do sosoli de bala do ya la saha do ye wa alafu bo ani fana sunna mogo ma fuye ko fatil majidi tigi ye ci de nyakoy sunna mogo tigi be fatil majidi tigi ko abe qur'ana ni sunna de fo katawide sabari ka gida de sabati sunna mogo makara mogo mina ko mi ci de koy sunna mogo bolo karamogo kayina mankana ni ye sawaba soro yoro mi bode ta ni katawra yoro mo bo toye imamuna malik yo defo kullu insan maqbulu mardud illa sahiba hajal qabul ako hada madin kelen kele ka kuma dobe mina dobe sage fo nin kabur tigi min ye ci de ni sallallahu alaihi wasallam ewe pe imamuna safa yafo ka fo ni hadisat de fu yera fatil majidu kono ubi hadisat de fu be fatil majidu kono o tayira ko ha fatil majidu karli mano tayira ko kitabu jugudo imamuna safa ko ala masuka kitabu sidda fa na yire ka kitabu inte qur'ana durunde dafalendo ala masuka ki ala ma kitabu sidda fa na yire ka kitabu te ala yoke munna fana sheikh salihu ala sheikh ko o hikima ye munye parce que ni hada made ala tunya hada maden dobe ki dafa defo cité ibole makataw shike abese ibese ka kabayire la ki yire bla place dole ka place te minye odiya to ala ma ke doni ke baga cité ki ka kuma beke sababay fo kataw do ka yeri bolo pour ki ka hada madenya yire la ka foy ma dafa ikera chogo ina kasilende no donc ninte de foy kata sunna mo ka kitabuma ninte de foy kata fasil majiduma anko famu donc ambe ke ka ewa min faraka anyo jole fonni nye nko ewa follow ayed aye ewa alayere ya kabidia sabati parce que ama fo bidia be fatil majidu kono ama fo mawlidu be fatil majidu kono afulanna aye ewa hayawani aye ba kala digalim minke doni ko ko aye haramu ke sabana aye la gosili ke ka ciden ka hadisan la gosi sallallahu alaihi wasallam nanina minye ali awali anyo o kasarahu fo o koro ye munye malika udero duruna ye munye hadisa nyere sosoli bala do ko saha lente otewa donc ote de foy fatil majidu kono la ote kataw ye ko kataw min bayra fatil majidu kana kara ko uboy ko de fo bala woru na ye munye amugo sugu cidenya ala ya fanye cidenya fanye huwa alladhi anjala alayka kitaba minhu ayatu muhakkamatu wa ukhra mutasabihatun famma alladhina fi qulubihim zayghun فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء فتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله إلى آخر الآية ala ko ale ala de masay na ye qur'ana jigi ka muhammadu aya udobe qur'ana kono ulu ye aya koro jelendo no ufamu lendero haklina jugu shigi tese ka profiter kuibi ko chogo werela me aya wore ube qur'ana kono ulu ye mutasabihu de kolo jele umbula haklina jugu tigi fana bese ka profiter ko be koro wore nyinula mutasabihatu me ala ko famal ladina fi qulubihim jayghun akum me jengeni tinyalini banabe mugo munun dusukunna fa yatabuna ma tasabaha minhu korona aya munun ye mutasabiha wu yube tugulu de ko kunyini ube ciden ka hadisa munun ye mutasabiha wu ye hakirna jugu tigi abe ulude nyini kato ko fo munna ibtikhali fitnati kala nyini ka fitna wulidro وبتغاء تاويله أني قال لنين كوب ألبو كورونيني وما يعلم تاويله إلا الله وآية سقون فنبين وحديث سقون فنبين مغسيت أولو لنين كوردوني ألاته donc ni yero la ambaisha tuka hadisa dobe ko ciden ko akonni mugo ye aya mutasabiha ube hadisa minye mutasabiha uye abe wulude nyini kitabu kono kufo awa alaye ewa mugo mi fitina mugo mi fo alaye hakina jugu tigi min fo alaye dugu sugun jengeli tigi min fo o tigi do yere kolo sama
nunun tigi ya ulude atake ka foyi nyini mutasabihat mais munna yere fatil majid kuna tara diloni hadisala kata ni hadisa cogobe fatil majid kuno kafo parce que ni hadisa doku sunna mo yere bolo afoku akida kitabu la tauhid kitabu la lanyine munye ka alaka lare shika la sira sabati ka sabata la be lare shika hadisa illa nyine yode mais ale fana baka de alate lare shika ni hadisa baka de wodi ya to betan ni hadisa sogobe te ka awa tinya ka lagosite parce que hadisa tigun min ye sunna mo ye tawhidi tigun aqida tigun nu ya ye ni hadisa do yoro ka sama yoro ala bellare shika min bala kono obe hadisa intani ode ale fana bakari ko ala tellare shika ode ya to ni hadisa min fulen ni na baka adegum baka mutasabiha baka aba asogobe ka sapute ka lagosi ka tinya ka ke fenye mo kanaye ala fana bellare sideka be bul qaymu ko de lamin bola qur'anani hadisani hakili ani hada maden yire dan cogola akata bakelenye de lamin bala ko arabe lare shika bul qaymu ko akata bakelenye donc ambe min fo alaka jamana kisu toro mako ninte koye ko be sunna mo lagosi ninte koye ko be fatima majiru lagosi ede be lagosi parce que ko damado fule ka ela sisa koyin kona be lagosi ma do ye haramu yerede ado ye katawi ado ye ko jugu bake minye kiden kadisa so solibe hadisa mina sahara masahara ebe to ode ke yele bonda fenye ko ke tilin ko fenye ka tanu ke ola ko lagosi e ko elli madalembe ni kiden sallallahu alaihi wasallam e ko muhammadu rasulullah aleka hadisa mi sosoli bala sahara masaibe to de lagosi fo do wo o fana bakuroni photo ke o fana la ko o chari mo be ni mbuiro sugul chari bakuroni be ladege ka bakuroni bo ko la kala resibe bakuroni ka ni e ya chari ko e jena naye ni sunjera naye de yettulunke kene alaka yawni alaka sun dina yani ciden ka sunna mo mi nya chari de pour mo ka ye o ka araduka tigika e ya charni ngani nyuma fente kade no mo ya chari kwa diara yede ko be ke dele ka sunna di lagosi ka sunna mo lagosi be laba edela alaka timandi annuma ko subha do babolo ko kullu shay halikun illa wajhahu ko ala ko fembe be halaki fo ala kanye daw ala ewa ko nan ko ala fembe halaki fo ala kanye daw ko obayira ko ala kanyu to den beto ko shewbe halaki abolo be halasi o yesu bo qur'an aya woro be woyo huwa li awwalu huwa li akhiru huwa li jahiru huwa li batinu huwa li awwalu huwa li awwalu wa li akhiru wa li jahiru wa li batinu ala ko alede ye folo fe madamina lenye alede be laba ateba alede bangalendo fenta sanfe alede be duguma fenta koro ciden kadisa yin tawsirani anta li awwalu laysa qablaka shay wa anta al akhiru wa laysa ba'daka shay wa anta jahiru wa laysa fawqaka shay wa anta al batin wa laysa dunaka shay bul qayyim yenni ayaw ni hadisa wonnati ka sabati ala be amadamina ate laba lebe abadamina ate ba abe kudaide abe abella rashide kafana anta li awwalu ala de folo fentanye laysa qablaka shay wa anta li akhiru laysa ba'daka shay ala ko e ciden ko ala de laba foyte ala ko fe ala de be laba wa anta jahirun laysa fawqaka shay ala de bangaliro ala de be la rashika foyte alaka wa anta al batin laysa dunaka shay ay wa ala de be fendo mo shika donite ala koro e mo be ka doni be ala de koro donc wala akasubu hammin fulen ni ni mba kari ka boye ni mutasabiha ni na ba bolo na ko illa wajahu ala kan nyew ni inyu tora ire de tolendo la nyini ye ode
donc aya wore be harisa wore be munun jole njele ndo ko ala beto ben ahli tawili de nonunye ali ashariya sira abode ka ahli tawili wude do mais ni mo mi mba fe kanunun do e ka bunteme ka kitabu kala do al aqidatul wasatiyatu o wala hira kan ni subha nyogona de jabio al aqidatu wasatiyya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ako alema kitabu ye aqidala ahli sunna wal jamaa ka aqidaka wa wasatiyya dilana chogomi ko alma aqida kitabu ye koma nyogona ka walahi kanye koma nyogona ama nyogona ye nimbabula ka alaka mankutu sabati ka ahli sunna wal jamaa ka tabulo sabati alaka mankutu wala donc aqidatu ahli sunna wal jamaa akwa makitabu ye min dilala nimbondala sifatu ewa isbatu sifatillah wa asma'ihi ka aqidatu wasatiyya bo niya kala dura ni ba fe ka sunna mo ka aqida do asuruma kadima ta aqidatul wasatiyya kala nyema bon ni ñu masayla mununye ko doko ewa mushrikiya be mo ma nyaafo mushrika sabati lembe al mami min bolo salite saha ko fi bo kulu kan mami ajelen tu bolo ka fo abe mushrikiya ke ko dankaniya tu bolo comme fitina do wulila o kam misirila kele do wulila bo fo al mami nyaafo kan naibuye ko akata mushrikiya baraw ke abesika ale besika sabati chogomi be al mami besika sabati chogomi ko akata abese musirika bara munakatu ke ku ubetu kalimami ala be sabati chogomi donc ku yen nimme ala ko obese ka akofe salli balewa bo nimbe kuma de do aya fo ibe abese ka fo ale ya fo kene kamo la baga ka sura ka dusukna sirita ka barate nimbe be hatagiya de folo dankaniya ka sura bolo ko ale yerebe musirika barate o de sabati len ka sura bolo kuma kan nunu fo tete fo dankaniya ka sura bolo ka sege dankaniya ba bolo aka aqida ye musirikiya ye ube mushrikiya bara jelen ba bolo no sabati raw bolo wakati ma ba ko fe sallibla ko do kanyin kali de ko do be ko ale be ayatul kursi de kala papier la ka ko tara frakri yoro dola ya dama ka ayatul kursi sebe papier la ka dama ko kana ka buteli fajila ka papier ndo awo be litri jia ka papier kala do ni papier hakeni de ko ji na be papier mbo bo mi sabera papier na no odo na jin kono alebe jin aba dota ka konaye na konara yiro mi fana abogo aba bin jimi bonna do ma ba che kata afili yiro wore na ba fila be bismillah fo ko nunu na nyugo naw ambe min fo folo don ke ba ko nyugo soso be ka qur'ana doron shebe akera ya sebe wala hala ya sebe papier la ka ko jikono ka di mugoma akami aka kona ka yire furake naye sosoli benina salafu yire bolo do ko ka qur'ana doron sebe ka di mugoma basitala amma sabati sebe ka bara la de me ahmad ibn hanbal nun ka kuma wala shaykhul salam bun taymiyanu majmu fatawa la ulubu nyogona sabati ka qur'ana sebe ni
ewa fen senema do ube ka sabe minan senema do kono ka ko ka mi do ka ewa ka mi ka ko ala ko bashi tola onunazil min alquran ma huwa fihi shifa wa rahmatul lil mu'minina wode la ko ka qur'ana durun sebe ka ko ka mi ewa ka ko ala ka mi ko bashi tola ni sabatira ko bolo bon mo wero ko ayirana lezinatu daima li muslimin ni kuma yiranula o ko cide na ka shebau ku yu yere furakeni qur'ana ye ki salona ye de ube ka qur'ana kala jila ka dima ibadu iba ko nay me minye ka qur'ana sebe akera papi akera mina ye ka sabe ka ko ka jiddi mai ka mi ka ko lo masabati cide na ka shebau bolo o masabati cide na ka shebau bolo nu ye mo furakeni qur'ana ye o chokola asabatira salafu do ka kuma wala kome hamra buni hambalu kome bunte me yofo o kome min kanyi hadama de cide na ka shebau ye mo furakeni qur'ana ye ka da chogo mina idda wala donc min ye ka sabe ka ken nasi jiye amma sabati shebau bolo amma sabati cide na ka shebau bolo donc kuma sahale mo ko toy kana barake noye idda cide na ka shebau danna min na furakeli to idda wala min ye ka qur'ana ka urqiya ke mo kan qur'ana ye ube ka kala jina ka di mo ma min ye ka ken nasi jiye ube ka faraka fana ni fule ka chogo munun fo ni furakeli chogo ikani yere furakeli ni chogo la ni tebe bon ko do ko fura do dira alema na kora fura ina ko aka ko fura na ko aka garjage bedia kon ala ya la jira bi fanna ale kora fura ina ko garjage bedia annen ni fo kitabu tawdila garjage jiara ni yorola ani ni nye garjage jia ko kelente de mana I kora fura ina ani ka garjage jiali donna wakati benna garjage jiara ani furain koli de garjage jia ko kelente donc ni na nyogona be ka hada madum mal la jarabide do kata hada madem ala la jarabide shima ado be wo shetane fe amisali ya fule ciden ka shebo tuma mu yenna muta minye kungo kono sogoye ala ya fagali haramu ya umma min haramu ya umma de ala yula jarabi kungo kono sogo abelebele baw ikatamaya doribe dosoro a fitinu yi bolo sama doribe dosoro pour kula jarabi nyenni haramu ya ruma insha gira kanu ya wuye yala oba ke bo ube ba toy monsieur bon machama uya toy nunu na nyona yalla jarabi de ka fo kora furai na ka garjage jiara furai mi ka garjage jiade garjage jia wakati ni ka kole wakati de benna ani akeri man la jarabi ni fitina do yima katima fitina ni la jarabi de do katima donc aka dabila be bolo fura ka bara te garjage dia fura ka bara ye ka bana de fura ka bara te garjage koy fura ka bara ye bana fura kete me fura be dima ko be garjage dia ube tulu be dima usula be dima ko be garjage dia nunun te garjage dia sababu ye garjage dia feunte fura uda bora bana de ka fura ke fura ma dabo ko be garjage dia inna Allah wa rajau wa butaghi inda Allah rijqa ala ko ala de garjare kala ko ye garjage ni ala de fe donc ninye nintebe mugo kana ko furalla ko abika garjage dia bo ko ni ko rala ka garjage be dia fura mi ka garjage dia de ala yi ka garjage dia wakati de ni ko le wakati be kila jarabi subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik minka ko yin kali a cayara kanane yerema ko mi ante yin kali jabi pirvela mo ko do de be ko mi abe maulidi minke ni mo ya yirala ko maulidi ye bidiya ate dina kono ko ale wuli sata fana wuli la sisa ka fo ka wojo dila koni sunna mo ko awma ko maulidi ye bidiya afana ka fuma ko abu ka kitabu kono fatil majid ko la resibe
bakoronu de ka fo abe bakoroni kayilla dege afana ko fuye ko abu ka kitabu kono fatul majid ko ala kala resibe bakoroni de ka fo abe bakoroni kala dege neto ke parce que min bola mbodo ko mbo jabi munna bon ni njabu folo e minye ni hadamade ni be bidiya de la e ko ibe bila sunna contrôler la ka ko i yere de be hoja jo yere ka soro ita kalama na ya soro hakilima ubiya ke killamme koni eni mogo be nyogonna i ko i kam mawlidi de ye bidiya anyana i be se ka taa foanye de ko ni sunna mogo ko mawlidi ye bidiya mawlidi fule fatil majidi kono o de kan ka fo na ya soro mawlidi ye tiɲɛ bidiya tɛ i bɛ taa mawlidi de fo ni sunnamɔgɔw ka kitabu min ye fatil majid mawlidi fila kɔnɔ mais e m'o fɔ e ko n'u ko mawlidi ye bidiya ye a fana k'a fɔ bakɔrɔni b'u ka kitabu kɔnɔ o ye yira sisan k'i ka mawlidi ye bidiya ye bɔda t'o la i yɛrɛ y'o sabati hakilima bɛɛ ye ko e ka mawlidi ye bidiya de ye bɔda si t'i bolo o la ni ne ma bɔda sɔrɔ n fana ka taa ewa ko dɔ ɲini dɔrɔn k'u dusu kasi nin ye fɔlɔ ye a filanan a ye bakɔrɔni ladegeli min kɛ dɔɔnikɛbagaw ko fattaqlidu aswatul hayawanati muharramu la yajuz a taara a yɛrɛ ye haramu kɔnɔ dɔɔnikɛbagaw ko min ye fɛn ɲɛnamaw bagaw ni fɛn ɲɛnamaw k'u ladege k'u ka ladege o ye haramu yɛrɛ ye fɔlɔ e ka to k'i ka jama ɲana k'o kɛ rejɔ sɔsɔ la bɛɛ tilo bi i ka na n'i bɛ bakɔrɔni ladege o ye haramu ye o delila ye mun ye sheikhul islam bun tɛmɛ o delila u bangan ye a ko n'i y'a lajɛ kuranna la yɛrɛ fɔlɔ ala ye hadamaden misaliya bagan na yɔrɔ yɔrɔ lagosili de don a ko ale ala y'a ka ayaw di mɔgɔ min ma n'a ma baara kɛ ayaw ka masalil kalbi a ko a bɛ komi wolo a ko ale ye tawreta di tawreta tigiw ma u ma jɔ ni tawreta ka baara kɛ n'a ye ka masalil himar a ko bɛ komi faliw a ko kafiru ma ulaika kal an'am a ko kafiru bɛ komi baga ala yɛrɛ ye kuranna kɔnɔ a ye hadamaden misaliya baga ma yɔrɔ yɔrɔ a ye lagosili yɔrɔ de don ciden fana harisa caman nana la an tɛ se ka bɛɛ n'a delila fo an bɛ kɔriya ko katuma ciden ko wala yaftaris ahadukum jara'aihi kaftirasil kalbi a ko n'a dɔw la kelen bɛ sujuri kɛ ka ni bolo kalanw u da dugu kan komi olu b'a kɛ cogo min olu b'a senw kɛ cogo min ciden ko a dɔw la kelen kana biri komi ɲaamɛ bɛ biri cogo min ciden ko a dɔw la kelen kana salli sogi komi ganga bɛ ɲɔ kisɛ sogi cogo min ciden ko a dɔw la kelen kana a ko lajɛ salli la kayiliti fati sha'alabi komi kungo kɔnɔ wuluti bolotɔ a b'a a kɛrɛw lajɛ cogo min ciden ko ni a bɛ tahiya kɛ n'a bɛ salamu bila dɔw tun b'u bolo fili ni ewa salamu bilalen a ko mun na ɲa b'aw la a b'a bolo fili ka ajina bɛ khayli sumus lagosili yɔrɔ ciden ko laysa lana masalu saw a ko misaliya jugu t'an ta ye alladhi ya'udu fi hibbatihi kal kalbi ya'udu la qayyihi a ko mɔgɔ min ni e yɛrɛ bɛ sɔnni kɛ mɔgɔ sɔn o kɔfɛ i bɛ sagi ka i ka sɔnni fɛn min na a ko a bɛ komi wulu n'a fɔnɔna a sagira ka taa ka fɔnɔ dun nin bɛɛ lagosili yɔrɔ de donc o la fule ka ba yi ladegeli min kɛ ba in kan na yɛrɛ o yɛrɛ ye haramu y'a bolo yɛrɛ fɔlɔ filanan bɛ min fɔ a ye ciden ka hadisa fana lagosi taanu fi hadisi rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ye kojuguba de mɔgɔ bɛ ciden ka hadisa de ta k'a lagosi ko bakɔrɔni bɛ ciden ka hadisa la ko fo o bakɔrɔni ka ladege ko i bɛ hadisa lagosi n'o ye silama ɲuman bɛ nin kɛ ka ciden ka kuma lagosi maliki minnu n'u b'a fɔ ko maliki olu b'a ka majahabi la imamu na maliki ni nana ɲininka ciden ka hadisa la a bɛ saliji de ta fɔlɔ a bɛ ko ka jɛ de ka saliji ta ka kasajalan ka yɛrɛ la k'a ka jalamugu minɛ kɛ ka ciden ka hadisa fɔ ni maliki bɔra a ka so kɔnɔ bolon kɔnɔna n'i y'a ɲininka ciden ka hadisa la a t'i jaabi
ciden ka hadisa bonya koso abe tarigo la buntani ciden maliki ye ciden ka hadisa foli damina buntani donna ka doloki kono abake ka sogo maliki be hadisa ina kata baga wulila maliki no fe fo nyaw bilela nyaw yele mana ma hadisa injo hadisa imbane kala ndeun kama ko malika nya bila ifari kolo yele mana nya yele mana hadisa in foto mundo akonya hadisa indamina bunteni de donnan doloki kono bake kin sogo ukutumbe hadisa jo anka bo akoy ka ciden ka kuma jo masoma ka ciden ka kuma tige konne be bunteni bondoro kila maso de beta sigi ka ciden ka hadisa lo goshi ko ba ninye lebu ye abolo ninye ko jugu bele bade ciden ka hadisa lo goshi de ninye nan sa antara hadisa nyire la folo ayem momin fo hadisa kono ni ciden ko ewa hadisa ko aba kono ko la resibe samaniyati awali ko la resibu odeka boy ibn athir fi nihayati ajiju sabana ka kitabu do be nihayati fi qarib al hadith li ibn asir o kitabu jiju sabana keme sabani bi duru ni duru ibn asir ko awali ay malaikatu ala surati al awali wa hum tuyusul jabali wa wahiduha wailu bi kasr al ayn aw nyaaye doni ke baga do yen ni sabe ka jabi ko ale min fo ko bakoroni kolla harisan la nyini aw ali akambe malikawde ma ibn asri ale lugati gide ni lugha bamunum bi hadisa wala abe ulu fasari ayo kitabu dila oka ayafu o kitabu yunkono ako aw ali ako akore mu ay malaikatu ko malikawde do ala suratul awali nube bakuruni saurala wa hum tuyusul jabali awali yamunye ko arabu bolo ko ewa kulu ewa femunu bakuruni mumbe nyanama ya kulula o wahidu wailu ko akele arabu kanu bafu wailu bikasr al-aini mana malikawu de do men malikawu be bakuruni saura de la ate komi ko la resibe bakuruni kade aw ali malikawu de nube bakuruni saura la nyine yo ode tuma matigi ni mfaye ko bakuruni ko min buka kitabu kono ko taro o yelema ko malikawu de do aw mo yelema de min ni fa fatura hijra sankeme woro ni woro fatura de ibn asri ani sisanje ale fatulu yere ni sisanje sankeme sege ani bisabani kononto nimben fi nihaya sankeme sege ani bisabani kononto sunna mo de o yerema katoke malikaya ede malluga kala imata luga tugu ka kuma nyine ka fo hari nube luga do bambancha bila imo nyine ko fo iko ibeta yele malike donc Allah nyine ye malike wude la resibe malike segi de ka ne ube bakurni saura de la na te komi la resibe bakurni uka nambora o yorola hadisa nyere fana sosoli nana hadisa tiku bolo parce que hadisa sosoli de bala mutaqaddimina do ya hadisa isa komi buntemi anunu nya hadisa isa ha mutaakhirina do ya hadisa indaifu almizi bazari nunu ibn addi fil kamili anka mutaqaddimina nu mizi albazari ibn addi fil kamil lu ya hadisa indaifu fil mutaakhirina shaykh albani hadisa indaifu fi silsilati hadis daifa shaykh albani ko hadisa indaifu de hadisul awali ko hadisi daifu do donc hadisa nyire sanadu ninde bala mugo doyal asaha mugo doyal lafu donc ninte katawuni de fo fatil majiri tigi bolo parce que hadisa min de sosoli de bala do ya la saha do ye wa alaf bo ani funa sunna mugo ma fuye ko fatil majiri tigi ye ci de nyakoy sunna mugo tigi be fatil majiri tigi ko abe qur'ana ni sunna de fo ka tawhid sabari ka ghida de sabati sunna mugo makara mugo mina ko mi ci de koy sunna mugo bolo karamugo kayina mankana
niye sawaba soro yoro mi bode ta ni katawra yoro mo bo toye imamuna malik yodefo kullu insan maqbulu mardura illa sahiba hajal qabul ako hada madin kelen kele ka kuma dobe mina dobe sage fo nin kabur tigi min ya ci danye sallallahu alaihi wasallam awe pe imamuna safa yafo ka fo ni hadisat de fu yera fatul majidu kono ubi hadisat de fu bi fatul majidu kono o tayira ko ha fatul majid karli mano tayira ko kitabu jugudo imamuna safa ko ala maso ka kitabu sidda fa na yire ka kitabu inte qur'ana dorone dafalendo ala maso ka ala ma kitabu sidda fa na yire ka kitabu te ala yoke mun nafana sheikh salih ala sheikh ko o hikima ye munye parce que ni hada made ala tunya hada maden dobe ki dafa defo site ibole makataw shike abese ibese ka kabayire la ki yire bla place dole ka place te minye odiya to ala ma ke doni ke baga site ki ka kuma beke sababay fo kataw do ka yeri bolo pour ki ka hada maden ya yire la ka fuy ma dafa ikera chogo ina kasilende do donc ninte de foy kata sunna mo ka kitabuma ninte de foy kata fasil majiduma anko famu donc ambe ke kam ewa min faraka anyo joli fonni nye nko ewa follow ayed aye ewa alayere ya kabiria sabati parce que ama fo bidia be fatil majidu kono ama fo mawlidu be fatil majidu kono afulanna aye ewa hayawani aye ba kala digali minke doni ko ko aye haramuke sabana aye la gosili ke kaciden ka hadisa la gosi sallallahu alaihi wasallam nani na minye ali awali anyo o kasarahu fo o koro ye munye malika udero duruna ye munye hadisa nyere sosoli bala do kwa sahalente otewa donc ote de foy fatil majidu konona la ote katawye ko kataw min bayra fatil majidu kana kara ko ubo ko de fo bala woru na ye munye amugo sugu cidenya ala ya fanye cidenya fanye huwa alladhi anjala alayka kitaba minhu ayatu muhakkamatu wa ukhra mutasabihatu famma alladhina fi qulubihim zayghun فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء فتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله إلى آخر الآية على قول على دم مساينا يقرأنا جيكا محمد آية ودوبة قرآنا كنو ولوي آية كرو جيلندرو وفامولندرو hakilina jugu shigi tese ka profiter kuibi ko chogowerela mais aya wore be qur'ana kono ulu ye mutasabihude kono jele umbula hakilina jugu tigi fana be se ka profiter ko be koro wore nyinula mutasabihatu mais ala ko famal ladina fi qulubihim jaygu akum me jengeni tinyalini banabe mugo munun dusukunna faytabuna ma tasabaha minhu qur'ana aya munun ye mutasabihu ye ube tugulu de ko kunyini ube ciden ka hadisa munun ye mutasabihu ye hakirna jugu tigi abe ulude nyini kato kufo munna ibtikhali fitnati kala nyini ka fitna ulidro وابتغاء تاويله أني قال لنين كوب ألبو كرونيني وما يعلم تاويله إلا الله وآية سقون فنبين وحديث سقون فنبين مغسيت أولو لنين كردوني علاتي donc ni yero la ambaisha tuka hadisa dobe ko ciden ko akonni mugo ye aya mutasabiha ube hadisa minye mutasabiha uye abe wulude nyini kitabu kono kufo awa alaye ewa mugo mi fitina mugo mi fo alaye hakina jugu tigi min fo alaye dugu sugun jengeli tigi min fo o tigi do yere korosama nunun tigi ya wulude atake ka foy nyini mutasabiha to ne munna yere fatil majiri kono tara diloni hadisa la katani hadisa chogobe fatil majir kono kafo parce que ni hadisa doku sunna mo yere bolo afoku akida kitabu la tauhid kitabu la lanyine munye ka alaka la resika la sira sabati ka sabata la be la resika hadisa lanyine yode me ale fana baka de alate la resika ni hadisa baka de wodi ya tabeta ni hadisa sogobe te ka awa tinya ka labosite parce que hadisa tigun minye sunna mo ye tawhid tigun aqida tigun nu ya ye ni hadisa do yoro kasama yoro ala bellare sika mimbala kono obe hadisa intani ode
ale fana baka de ko ala te la resika o de yato ni hadisa min fulen ni na baka addegum baka mutasaba baka aba asogobe ka sapute ka lagosi ka cinya ka ke fenye mugo kanaye ala fana be la reside ka be bul qaym ko de lamin bola qur'anani hadisani hakili ani hada maden nyire dan chogola akata bakelenye de lamin bala ko arabe la resika bul qaym ko akata bakelenye donc am min fo alaka jamana kisu toro mako ninte koye ko be sunna mu lagosi ninte koye ko be fatima jinu lagosi e de be lagosi parce que ko damado fule ka ela sisa koyin kona be lagosi ma do ye haramu yerede ado ye katawi ado ye ko jugu bake minye kiden kadisa so so libe hadisa mina sahara masahara e be to ode ke yele bonda fenye ko ke tilin ko fenye ka tanu ke wala ko lagosi e ko elli madalembe ni kiden sallallahu alaihi wasallam e ko muhammadu rasulullah aleka hadisa mi sosoli bala sara masaibe to de lagosi fo do wo o fana bakuroni photo ke o fana la ko o chari mo be ni mbuido sugul chari bakuroni be ladege ka bakuroni bo ko la kala resibe bakuroni ka ni e ya chari ko e jena naye ni sunjara naye de yettulunke kene alaka yawni alaka sun dina yani ciden ka sunna mo mi nya chari de pour mo kaye o ka araduka tigika e ya charni ngani ya nyuma fente kade no mo ya chari kwa diara yede ko be ke dele ka sunna de lagosi ka sunna mo lagosi be laba yede la alaka timandi annuma alaka makutu sawaji ba ko tege ala wa ko ala ko na ko kulli shay'in alim illa wajha ko ne ya sawaji ko tege ala ni ko kembe be halaka ko ala ne law ko de ke asa ko wala tege wana ni law ala ko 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 be halaka ko ala ala ko ko subha do ba bolo ko kullu shay halikun illa wajhahu ko ala ko fembe be halaki fo ala kanye daw ala ewa ko nan ko ala fembe halaki fo ala kanye daw ko o bayira ko ala kanyu to den beto ko shewbe halaki abolo be halasi o yesubu hay qur'an aya woro be woyo huwa li awwalu huwa li akhiru huwa li jahiru huwa li batinu huwa li awwalu ha هو الأول والآخر والجاهر والباطن ألاكو أليد يفولو في مدامنا لني أليد باللبا أتبا أليد بانغالندو فينتا سانفي أليد بالدقوما فينتا كرو تيدن كاريسا ينينتا وسراني أنت الأول ليس قبلك شيء وأنت الآخر وليس بعدك شيء وأنت الجاهر وليس فوقك شيء وأنت الباطن وليس دونك شيء bon qaymu yenni ayaw ni hadisa wonnati ka sabati ala be amadamina ate labale be abadamina ate ba abe kudayde ay abe la reside kafana anta li awwalu ala de folo fentaje laysa qablaka shay wa anta li akhiru laysa ba'daka shay ala ko e ciden ko ala de labay foyte ala ko fe ala de be laba wa anta jahirun laysa fawqaka shay ala de bangaliro ala de bella reshika fuite alaka wa anta albatin laysa dunaka shay ay wa ala de be fendo mo shika donite ala koro e mo be ka doni be ala de koro donc wala akasubu hammin fulen ni ni mba karika boye ni mutasabiha na ba bolo na ko illa wajahu ala kan nyew ni inyu tora i rede tolendo la nyini ye ode donc aya wore be harisa wore be munun jole njelendo ko ala beto ben ahli tawili de nonunye ali ashariya sira abode ka ahli tawili wude do ne ni mo min ba fe kanunun do e ka bunte me ka kitabu kala do al aqidatul wasatiyyah o wala hira kan ni subha ni suba nyogona de jabio al aqidatul wasatiyyah Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ako alema kitabu ye aqida la ahli sunna wal jamaa ka aqidaka wewa awasatiya dilana chogomi ko alma aqida kitabu ye koma nyogona ka wala hikanye koma nyogona ama nyogona ye nimbabula ka alaka mankutu sabati ka ahli sunna wal jamaa ka tabulo sabati alaka mankutu la
donc aqidatu ahli sunna wal jamaa akwa makitabu ye min dilala nimbondala sifatu wa isbatu sifatillah wa asma'ihi ka aqidatu wasatiyya bo ni yakala dura ni ba fe ka sunna mo ka aqida do asuruma kadima ta aqidatul wasatiyya kala nyema